Malikona ani malikoka ka ufoka walima do ka sengane o kanyama dari Shirifla TV jakanso fe kenena ma jemuka mina nka maso madono kadamine tene katabla alamsa atefo amunu ngo ka ufo setiga ala folinko fe ne ka tanu o min ka fisebanja ni funisira kono anyon so ko kura tugo jemuka nka ka aufo amunu be ni akemeka au ka bara kono furo kono bitigi dawla baraka yoro la atefo munungo amaufu Amadou Camara ke odom bamano ba fo koni kuku maka gelema kani demiso di chef lama non do kuma la sigi do be sanada eni sokoma Camara bashite Amadou ngata wati bashite ay so laga do ma ngata wati gateli d'accord mi fo ajarani ka kanumba chemani musuma mani maliko ka bela jele fo itwani jamu ka benisi gore ka funi na kuma fulumani ne uka jabarani so mani do Shirifla jakanso tewa jemuga mandi sokoma dolo odo kadam na tenen fo atasi alamsama samara ka bela jele fo ka foko ni anchokoli akene ka ajaroyi madame Keita Amada Traoré emi sokoma koni bashitila demayado bashitula bisimila kor bashiti ma fa flel bago anan kan bago ku bela jele bisimila émission no sokoma dondoy o bato Amadou Camara ke jemuga kada feju na sigi mako na sona samara jarani kifu bita antina ko bla da grinda ya foto comme am ta ande me ka jogulu fanfe anga technicien o yemi sro ola anga jako jamada nyo fe o bebe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni Afrique be ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka unene jela mon père ngaka dites-moi ani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye cogo jara te zara tew ka tedi abi sampi sababo ni tewore be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya clipa appelez moi wa jema on est bien tew ka te la higa so za bole be fele fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah tezara daminɛ ya Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don pudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara. Pour une bonne fortification de l'esprit et du corps, le début de vos ambitions jusqu'à atteindre le sommet de vos ententes, pour la vitalité et la joie de vivre au quotidien, eau pure, eau minérale naturelle pour la santé de la famille.
Opure se présente sous 6 formats avec une silhouette plus fine pour mieux les tenir. Disponible sous plusieurs formats, 0,33 litres, 0,5 litres, 1,5 litres, 3 litres, 5 litres, 10 litres et la pompe. Opure s'est situé à Moriba Bougoudroit, à 500 mètres avant le marché sur la route de Koulikoro. Contact 79 03 90 33 76 80 56 56. Opure, votre compagnon au quotidien pour la santé de la famille. Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bito bene zamzam kan na jene ngura boleye abuyon EPC na poulet malima muso de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jene mbuyon poulet ana EPC du aw melo nye so ko jene na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domine kerengere ne guno kele mi me olabe zamzam kan na jene ngura buyan poulet ana EPC du mali kono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna funi werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru coupe bamba 76 80 00 Walekele 76 38 59 59 Zamzam kana jini ngura buya poulet ana EPC Nude bela jele wasara ni ansigi ne kado kokura tugu odo ba mono ko kuma de kontaran nana adobe nyonda ve kuma chamantala dandel batelo tushirula amaram geta korbashite bere kon nyabala anga plateau yi a masir limbe ko sebe ni opure mo ka ji ni ji latikai o minéral naturel ni kan ko sebe bun aramadima nyala ma yare ta ji ko e man yare a chekan to yana a siflere a goûter flafo a tester de ya nyaayi dem selu niami inala kale odo yare na farika kan ta verni ngono ni lan kan jana como imaye ko yoro samaya abi opir ama ka adangana Samaira no on m'a dominer pour le péché yoro sisa opiri flani demsenu damagakala akai mukokorobaw ma musola sirlen olu tala ni suguni na nyogonawdi olu kangu sogodo ni jina jinduma jena tala sinaboye na ngato de mini jana ni msara ni kumacho yoro do wala fo kuli ya me ali sege sege ki lafia ki farifoni tenere jwalena ka doni corridor ka klebe ke farifoni ani munyala e ji ko mina ni ko da surtout Fontene Foudade Rati. Betali sogodo opirla. Ni Fontene sera. Sungolo sera. Ji miningo watu. Talakai. Odo. Zinga ni flabla iduvaro. Ari tayro be. Atumaba be afitini be. Nisuntigara. I doni mble dabara. Wa dudu somino domina. Ave lu somino do ka doni sa. O bla jufala. Na sisa u hakli kero fanana. Ni demba yati butai. Wa bana ni demba yo fanako. Ni tera ni blasse surtout pompe il fana flani avec ji filtré ni tera blasse pompe bala awoli ya ni ma doni boga irana ni ya takula abi firita ma abi firita ni fana be firi o bebe soro u ga yoro inai do dafale me soro dafale ya fam amadu kamara wala ame temene barawi ka sangane wati na chogo yi na manya ka fo no do ana pamfolo sekoni dongo tira mo kuna o équilibre du jury ka sangane wati ame kuna fo mbala no ko ta tira la kuna fo no kumabaw ana o salo madame Keta ena jidon daga
bila Amadu kɛrɛfɛ o bɛ o ka fisa dɛ a kan gira la bi dɔn d'a ma ale ta in caman yɛrɛ o tɔ bɛrɛ tɛ yen tuguni ale ye o pure ale kan jala ye kosɛbɛ o kɛra ko o pure o don donc o de ye ji sɛnsɛnni ma sanuya k'o ta k'o di maliyɛnw ma o don Amadu Samara ka marakɛ ne o b'a to kunnafoni an k'a ta a bɛ ɲɛ sama yɛrɛ Sanogo ne o pure minɛn kɔ n fariw fɔlina kosɛbɛ o don an n'an sɔnni sigi kunnafoni bala kan o bɛ bɛn wulajan tama o don an b'a daminɛ an ka faso fɔbɛ fɔbɛ tɛ de o don fɔbɛ don mɔgɔw yi ɲininka o don ko fɔbɛ n ko labila bi i n'a kɔrɔfɔ maaw ye fɛn min ye Abdramane Keita an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn don kunnafonidila don ko a ka kiriw u bilalen bɛ vacances d'hiver n'o tɛmɛna awɔ a bila mɛ waati wɛrɛ la waati wɛrɛ Amadu Kamara kamarakɛ n bɛ deli ka nin f'i ye yan a ko Amadu Kamara fasirikɛba jɔn n'o de fɔlɔ dɛ Alassane Sisuma ala kɛ ka ɲɛ e b'o dɔn wa Sisuma awɔ n kan ka dɔn kamalen don Alassane Sisuma a ye kalamukalasu dabaji la a ye mun fɔ a ko an ka taa kiriko bunakun kan o bi bɛn n'i y'o fɔ Amadu Kamara kamarakɛ Abdramane Keita kunnafonidila don an kɔrɔkɛ don a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Amadu Kamara kamarakɛ o de kun kɔnɔna min bɛ tali kɛ kunnafonidi sira min bɛ ni o bɛ le témoin ko fɔ le témoin Amadu Kamara o directeur de publication Seria a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a ka kirikun juya daminɛ ka bɛn o tɛ kalo tile 17 tɛmɛnen ma Amadu Kamara kumana min na a ye kalo 2 bɔ ɲɔgɔn kɛ min fɔ i ye bɛrɛbɛrɛli la ni o ye détention ye a ko Amadu Kamara kamarakɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw o n'u ka baara boloda cogo don a bɛ ye k'a fɔ a ka kiiri a ko ne ma se ka timɛ ka bɛn ni don kofɔlen ye wa a bilala don min na o de u tɛ kalo tile 31 natɔ ye a ko Amadu Kamara kamarakɛ n'i ye a ta k'a lajɛ mun ne kɛra a ko ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ko a kiiri a ma se ka kɛ ka bɛn ni utikalo tile 17 tɛmɛnen ye a ko kun min bɛ a la o de ye k'a yira k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw Amadu Kamara an bɛ waati min kɔnɔ e b'a ye k'a fɔ o caman o bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ baara o la nin waati in na k'a ma ko vacation judiciaire n'i m'a faamu o cogo la e b'a ye k'a fɔ nin waati in na Amadu Kamara waati kɛrɛnkɛrɛnnen don ka sanga ni jamana yɛrɛ baaraw kɛ cogow ye a bɛ se ka kɛ sababu ka se ka cakɛla dɔw la o ka taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ n'o kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o bɛ kuma surugu ni k'o kan ja Amadu Kamara a ko kun ye min ye o de ye ka se ka o n'o nana baaraw minɛ ka baara daminɛ ni galabu kɛnɛya ni o ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadu Kamara o de kɛ mɛ sababu k'a yira k'a fɔ kiiri a ma se ka kɛ ka bɛn ni a don kofɔlen ye ko nka hali bi ka sanga ni baaraw cogoya ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ administration o de ye continuité ye dɔw kɔni o kɔni bɛ to kiiri tigɛsow kɔnɔ baara minnu bɛ na ni olu tɛ se ka makɔnɔni kɛ Amadu Kamara ni o ye service urgent ye ka se ka olu kɛ walima service minimum o don Amadu Kamara kamarakɛ e b'a ye k'a fɔ o don hukumu kɔnɔna na a ye mɛn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdramane Keita ale ka kiiriw la a ko nin na tigɛ ka bɛn ni u tɛ kalo tile 31 natɔ ye faso Mali o kɔnɔna na a ko ka hakilinajigi kɛ Amadu Kamara kamarakɛ n'i ye a ta k'a lajɛ e b'a ye k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ i y'a fama bala Abdramane Keita la a bilala mandat dépôt la juin kalo tile 9 san 2026 ka sanga ni kɔrɔfɔ dɔw fɔlen ye a fɛ jabaraniso kɛnyɛrɛye jabaraniso dɔ kan min kɛra kabini juin kalo tile 4 o kɛra ne ye Amadu Kamara a yera k'a fɔ a da o de ye fɔlɔnkɔnɔ bi tigɛ bamananw b'a fɔ ko gabafara ka bɔ badeni da ma Amadu Kamara kamarakɛ e b'a ye k'a fɔ o dokumu kɔnɔna na a bilama a ko ni bɛ min f'u ye a bɛ hali bi kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan sani a ka kiiri don cɛ min jɔya daminɛ ka bila o tɛ kalo tile 31 natɔ la Alassane Sisuma ale de y'i ka kalamukala a y'a su dabaji la ka nɔbila kɛ fɔbɛ o don k'i fo a diyara ne ye baara ɲɛna sama yɛrɛ Sanogo halisa an n'a to ko taama n'o ma jɔ bolofini fana o t'i jɔ o jɔ man di an ka taa an ka jamana ɲɛmɔgɔyaso dagayɔrɔ o tɛ kuluba ye o don kunu masakɛbulon kɔnɔ kɔni masakɛbulon kɔnɔ Miɲankɛ tɛ yan awɔ Miɲankɛ don le général d'abord son excellence le général de corps ala ka n'i ci Kanana Ville, tout d'afli. Le général d'armée Assimi Goïta. Encore le Banjado. Ah, mais on talk on est déuni. Mon mot. Et président. Ah, mon Amadou Kamara. Minga talk on est déuni. Aïe. Mon mot. D'accord. Ko femme secrétaire. Ah, ndikana kana black mara. Duguma jefo. E minanga bora minangala. Ah, minga bekero. Minga talk on est déuni. Sinabala sira ko ni ka jul kren kren ay na fo o samara général d'armée
Assimi Goïta ani a tɔɲɔnkɛ n'o ye Russie jamana maa ɲɛma ye min bɛ tali kɛ Mali basigili a ka jan fo ka se Sahel ma. Amadou Camara Kamarakɛ bamananw ka kuma tɛ o don kɔnɔ minnu kama hunu o kama su ye kelen ye Amadou Camara o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ko o don kuma kɔnɔna na Amadou Camara ni fiɲɛ kɔni suru la ka ban Amadou Camara a dɔw la ɲɔ tan fan kɔnɔnw bɛ o de jateminɛ ale b'a to k'a fɔ Amadou Camara n'i ye a ta k'a lajɛ a ko n'i y'a ta lajɛ n'o kɛra o ye janfa dɔn dɔ ye sɛw ma Amadou Camara Kamarakɛ o kuma kɔnɔna na ka bɛn ni tile 19 tɛmɛnen ye masakɛ bulon kɔnɔ y'a fɔ cogo min na Kulubakaw fɛ yen jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta miɲanka kɛ faama Mali jamanakuntigi don a ko Amadou Camara nɛgɛjuru kɔni a fini fanana ani Russie jamana o ma ɲɛmaaba Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛ a ko Amadou Camara Kamarakɛ a ko o kumana mun kan Amadou Camara o kumana fɛn kelen kan o de ye ka se ka basigi hali bi ni ka nati faso Mali kɔnɔ n'a ka di ye fo ka se cɛncɛnka jamana olu kɔnɔ o ye Sahel ye Amadou Camara Kamarakɛ o de b'a to n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ Kremlin n'o o bɛ Russie jamana masakɛ daga yɔrɔ ko fɔ fo ka se Kuluba n'o o ye faso Mali ta ye a ko Amadou Camara kunu ninnu fila o kɔni o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a ko o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya telefɔni na sira fɛ a ko Amadou Camara n'i ye a ta k'a lajɛ u ka kuma kunbaw b'o la fɛn min kan o de ye jarawula kulu olu kɛlɛli ye fɛɛrɛ ni dalo bɛ se ka sigi sen kan Amadou Camara janko ni ka se ka daga jugu ninnu dabɔ mɔgɔninfinw da la madama faso Mali kɔnɔ fo ka se cɛncɛnka jamanaw ma a ko Amadou Camara Kamarakɛ o kuma kɔnɔna na Mali jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a ko ni a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ko ni ye bolimafɛn caman ta ka ɲɛsin Russie jamana ma Amadou Camara ka sanga ni o ka magɛn ye ka ɲɛsin faso Mali ma lakana o yakwali bunakun kan ka se jarawula kulu kɛlɛli o bunakun kan Amadou Camara Kamarakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma kɔnɔna na bawo a bɛ bɛn nin waati in na bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka jarawula kulu ninnu k'o kɛlɛ Amadou Camara k'o bɔ jamanaw gun kan a ko Amadou Camara a ko kunukɔnɔmaya bɛɛ lajɛlen hamina ko kan ka kɛ kelen ye o de ye ba tigɛcogo ɲuman ye a ko o kuma kɔni y'a ta k'a lajɛ cɛba fila ninnu jamanakuntigi fila ninnu Amadou Camara o ko ni a yira k'a fɔ hali bi dɔ ka fara baara bolodaliw kan cogo min na Amadou Camara basigi a bɛ se ka yakuba faso Mali kɔnɔ fo ka se cɛncɛnka jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ka fara o bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye k'a fɔ Amadou Camara Kamarakɛ a ye mɛn k'a fɔ min bɛ tali kɛ IAF kuma b'a la général d'armée Assimi Goïta la o ye Mali jamanakuntigi ye a ko doni a nataw la n'a ka di ye a fɔ octobre kalo nata a n'a a kunda Russie jamana kan ko kura n kɛ Amadou Camara o don walasa ka se ka taa tali kɛ baarabaw la Amadou Camara min ni a bɛ kɛ IAF kuma b'a la Russie jamana kɔnɔna na ni o ko a ma sommet du forum de partenariat Amadou Russe Afrique Amadou Camara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a dɔgɔdamɛ ka bɛn ni octobre kalo natɔ ye Russie jamana kɔnɔna na a ko Amadou Camara kibaruya o sɛbɛncira fɛn min senfɛ o de ye Russie jamana cɔla don min ɲɛnamaya la juin kalo tile 12 Bamako yan a ko Russie jamana lasigiden min bɛ a ko ale de ye kibaruya ni ka a sɛbɛnciya a ko Amadou Camara Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ Mali jamana ani Russie a ko bi min fɔ ye a hɛrɛ o de ka bon kosɛbɛ bawo lakana tɛmɛnen kɔfɛ o kɔni bɛ yafuma bala baarakɛɲɔgɔn kɛ fɛn caman kan Amadou Camara minnu bɛ se kɛ sababu ka jamanaden fila ninnu tali kɛ Russie jamana ani Mali jamana ka a denw bɛɛ lajɛlen k'o nafa a ko sɛnɛ bɛ o la a ko dunkafa bɛ o la lakana bɛ o la Amadou Camara sɔrɔ a yiriwali o bɛ o la a ko seko ni dɔnko o yiriwali bɛ o la munna adamadenya jidili o bɛ o la Musa Bilali Sidibe Amadou Camara Kamarakɛ ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ taama e ni an tɛna ye kɛnɛ kan Russie jamana kɔnɔ wa Ala k'an yala son excellence an kɔrɔkɛ tɛ Amadou Camara a bɛ se k'an wuli an ka fara kan e ko k'e den e kɔrɔkɛ don wa ne kɔrɔkɛ don ayi baasi tɛ ne kɔrɔkɛ don ne kɔni ka président don n bɛ daw ma mais ko ou bien ne ko miyankaw tɔ ye ne den c'est vrai zéro a ma pan comme nouvelle horizon ɲɛdan kura k'an ka taa Ansongo kaw fɛ yen fɛn min ye balo e ko o caman o tilara maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka taa dɛmɛ d'u ma yasa o ye sigi u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na Amadou Camara Kamarakɛ
me min fuye ni ko kongotoma ko aka da ko sanu dugu ka je Amadou Camara e ya dabo anya wale kashi ako okumu ko ni ya tagalage okumu ko na manya ka bo bi lakana balia akeme sababu Amadou Camara ke amado ko numbo o sigoro lani o tame bismillah min fuye ansongo gawo marabolo konana ako Amadou Camara ke beni me min fuye o tikalo kletan ko non okunte kunewa ako okoni gerezega dona deme chamana kuna adama de ya teta mununko ako bawo nongo goruni dawala ako Amadou Camara manifi be fenfena ako onyonte ako dokumu ko ni atagalage medele kan fuye ni ye camélia shenugula ako Amadou Camara bere debe anita sumache ako okumu ko ni atagalage ibo ko okumu ko nana okoni ya yira ka fo dunga fa o sabatili obe wajibiya ako Amadou Camara ola mi mitaleke plan internationali kasani baraka nyoy mi be yo oni faso mali nyonche Amadou Camara oyo otiga fane kato balo chamana oye mintane kadi mimi fuye manunuma mununu obe ansongo bi gawo mara bolo kono ko muntara kadi oma ojo kulo nyelejo Amadou Camara ke ako malo be ala ako ba nyobe ala ako sukoro bala fakase tuluma ako Amadou Camara ke ako barami ngone flaka ke atara kadi munu mboro osigi yoro la konka amada omade Amadou Camara otara bismillah memunu fana fei e baye kafo ofane dononta kadi oluma Amadou Camara janko deme kana ke fangile deme ako Amadou Camara no kera e baye kafo obinyon deme dunga fa nasrafe ako ni atagalage ako Amadou Camara ke odokumu konnana ke walinguna akera kunu ansongo ka ofe mi ngoni ni akera farefon anusonja yi bawo ayera kafo ngoni de buara mo nunu chama sena kasangani baloko gelea ani ohammin kume ola ukala baka nyine albi Amadou Camara mamunu ngoni be ni obisiga demeni deme takanyeshi oluma jango albi kadobo oluka gelea la baloko buna kunka faka se manvia yiri wali fe chama ako okake ofe mama ni Touré Amadou Camara ale de ye afasire anya salo ka bo nouvelle horizon nye dankura okonana nouvelle horizon ambe foka mama ni Touré ka fo ya fina mama ni ankoroke Samaira ni mami dala dumuni dima ay die fembe dima ambu fo ame ta salolike 20 septembre ay epanade angata sorde bogo ame to so ngonna ne sorde bogo oluko kangata segu anite no ngumara ay na fo jatiga wala kebaw ko udaga ku yera yinno wa okara sabuye yin sigida la maw okuka dusmakasi o yira kafo ko manu numbe uka worowla Amadou Camara ke ako dugudendo koni aye kafo ako Amadou Camara abene ata ako manivi ni sigi kuma do toguna ewulu kuma ekangodo bamana ko kuma ko masomone ode shubayi Amadou Camara ako ulu koni bala ka miye ako ulube wele bla jamana nyamauma ako ka donga fo mangene jugutugu do muno masiga buguna tige Amadou Camara obetaleke kulumar mafantigi do la ako Amadou Camara obe munu solo uluka kono de ako hukumu konana e baye kafo dugo munu be gangelu kofo gangelu obe dari yera mara kafo kono Amadou Camara ko ye o chama yera ako kafara oka ula tuba membe ni obe fore kofo ni oye daima anu kubaye Amadou Camara ko odo fana yera yi ko ka Amadou Camara ako ningerefe e baye kafo yuwar ka ofi e baye kafo ko okunye mado koni ta katunu ulute yew ko ulula bana ka kanabla sur Amadou Camara ka beni utukalo klitani flaka se aklitani sabama ako Amadou Camara ako jara wala kulu uluye oye kanabla takanyishi ulu makofoloma ako okera nusonja ani farafoni dugude onyoro ako ngani ya tagalage Amadou Camara ke jana ngun cercle ako moti marabolo kono abe jamana chamanja fanfa koi ako abe wati jambo nimbe talike jara wala kulu ukala magala anu okaseno o chairman yoro kofolina Amadou Camara katiba de masina ulu maufe ako ulu munu yerebe talike jekulu badola ni obetalike jara wala kulu jekulu badola ni au groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni ma famu ola ode jeremiye Amadou Camara ke ako kuma konya ni ya tagalage jura anga ul masir taboka kamba mimbe ako kuma ni kuma Amadou Camara okono beto ka foko be babale takanyeshi oro ko folema ako Amadou Camara ke obenata ebaye kafanga chefni tabao ojo me yewu ako onyeshu juguka ani oka oni dugolo kundema no ko kenye ako shima koroshiye ako tenengu cercle kono ebaye
k'a fɔ Amadou Camara a taa ni sigi o de man nɔgɔ a ko baw yɔrɔ dɔw ji a bɛ jɔyɔrɔ min na ka caya san waati caman a ko o de bɛ kɛ sababu ni ka taa ni sigi ni k'o gɛlɛya Amadou Camara maaw bolo a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ o de b'a fana bɛ kɛ sababu jarawulilakulu u kɔni bɛ naani ka o ka jagoya ni fini k'o ta k'o sigi dugudenw kunna k'a fɔ ko o ka don ka bɔ olu ni dungɔwo fɛ a ko Amadou Camara ka saga ni bagabagalu ani yafuma b'a la jagaw minɛni ye o la a ko Amadou Camara kamarakɛ a ko nka o bɛɛ n'a ta an ka cɛfini tabaw olu fana bɛ o nɔ na cogo min ni ka se ka o gɛn Amadou Camara kamarakɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a ko hali bi ka saga ni yafuma b'a la baarabolo cogo ye Segu marabolo kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a yera k'a fɔ hali bi kamalen o dugu kɔnɔna na fara ko o cercle la Amadou Camara ko yen fana ko jarawulilakulu dɔw fana yera ye dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ka bɛn ni maa dɔ yeli ye ale y'a yira k'a fɔ o tile 17 tɛmɛnen a ko ni ɲɛ serila jarawulilakulu dɔw kan minnu ni o kɔni kun bɛ lamaga la nɛgɛ 14 waati a ko groupe 2 bɔɲɔgɔnko don a ko a bɛ se moto 80 bɔɲɔgɔnko ma Amadou Camara minnu kɔni bɛ Siraro ani Kajoloko cɛ Amadou Camara nɛgɛ ɲɛ 7 waati a ko maa 6 bɔɲɔgɔnko yera minnu maramafɛn kun to o bolo ngo kun bɛ moto jagata 6 sanfɛ Amadou Camara olu kun bɛ lamaga la yafuma bala jeli o marabolo kɔnɔna na Amadou kɛrɛnkɛrɛnnɛma bununba o wulatuba kɔnɔ a ko nɛgɛ 14 waati e b'a ye k'a fɔ o kɔni bɔra ka kɛ groupe 4 bɔɲɔgɔnko k'o kun Siraro o kɔnɔ a Siraro ani Kajoloko o ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sɔrɔ k'o kun da yafuma bala yɔrɔ kan ni o bɛ bununba o wulatuba ko fɔ Amadou Camara a ko mais min kɔni don lansoro kɛti o 12 bɛ o bolo a ko Pekamo Amadou Camara a ko o mugan yera o bolo a ko V8 4x4 a ko olu dɔw fana bɛ o la a ko Amadou Camara moto olu fana kun ka ca dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o yɛrɛ bɛ taa se maa 87 bɔɲɔgɔnko ma jarawulilakulu ninnu yɔrɔ fasiri don an ka salo ka bɔ Sowademago kɔnɔ k'u fɔ Amadou Camara ka sɛnɛ ka bi bɔli Samara jamana in n'o tɛ nin wɔrɔ i filɛ ka dugu minnu fɔ Samara a ye munumunu salon caman kɛ nin wɔrɔ ninnu na e taara ye wa san 2010 ka na 12 kumaw an tuma ni sanga ni wagati an tun bɛ munumunu salon kɛ n'an bɛ Ala deli o kuma waati tun bɛ misi gɛnna wa cogo di kunnafoni di baara kɛ ayiwa baasi tɛ awɔ n y'a faamu o y'a sɔrɔ e bɛ yiringa sun a kɛra san jumɛn san 2012 o y'a sɔrɔ ne bɛ yan o y'a sɔrɔ ne Bamakɔ parce que i nana ma mɛn o tiɲɛ Amadou Camara bi kunnafoni bala an k'a datugu 22 septembre n tɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don o don ko ye Ibrahim Kalilu Yatasai Sumayira ko a bɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ o don mun kɛra Amadou Camara kamarakɛ a ko o ko min ma nanzarakan na opérateur économique n'a ka di ye sɔrɔ bosobangana don Ibrahim Kalilu Yatasai Amadou Camara mandat de dépôt o taara ka da a kan a bɛ nin dɛnɛ don u tɛ kalo tile 17 san 2026 ye ka sanga ni plainte dɔ ye Amadou Camara min donna a juguya la mais min fɔ ye kiiritigɛlaw yɛrɛ ka lafasalikulu n'u bɛ tali kɛ magistraw olu ka lafasalikulu fɛ n'u bɛ tali kɛ Samo ani Silimana Amadou Camara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o la a ka jugeli o jɔya daminɛ ka bɛn novembre tile 30 o natɔ ma Amadou Camara kamarakɛ ka sanga ni min fɔ ye ko ko garde à vue ni o tɛmɛnen kɔfɛ a bolo 48 heures o tɛ tile 2 ye wa a ko Amadou Camara o kɛlen kɔfɛ a bolo i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ bosongana Ibrahim Kalilu Yatasai mandat de dépôt a taara ka da a kan ka bɛn tile 17 ye ka sanga ni plainte ye minnu kɔni donna a juguya la Amadou Camara magistrat olu ka lafasalikulu fɛ ni o bɛ Samo ani Silima kɔfɔ Amadou Camara mandat de dépôt Amadou Camara min taara ka da a kan a dira mandat de dépôt Amadou Camara a ko a dara min fɛ o bɛ tali kɛ pour ji dɔ di Amadou Camara o pire dɔ tɛ ko min lala o ne kɛ sababu ka taa ne falaki ye o bɛ fisaya dɔɔni mi Amadou Camara an ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que e ta ye ne ta ka fɛn faamu na i ma ko ye ji in diyara ne de wa walima ne kɔni m'a ko ɲɛ ji in dun ta banna dɛ duma Amadou Camara o la an bɛ se ka taa an bɛ se ka taa wa a ka ɲi
Amadou Camara ke ako mi metali ke ma dépôt ako adara kan ngamo min fe o betali ke procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité de là Amadou Camara ako jalaki min ta me ka bi akan o de ko atteinte au crédit de l'état o mayinde crédit de l'état gomana o te juru ya crédit ne tonyo do Amadou Camara on ne kiriko kuma de ni nyinte da mo be ise yeke so kele la par le biais d'institutions judiciaires outrage à magistrat de diffamation et de diffusion de fausses informations par voie électronique samara ni worani joem outrage à magistrat alaka bekisham amina ya rabbi subhanallah wa obe balade ni tubokan bela ne be tubokan be fe fo worani ko crédit à l'état auto folewa outrage à magistrat auto folewa diffamation et de diffusion de fausses informations par voie électronique ala mankishira ola akonimbe made pola akakiri ojua dame ka bendo ngo le bisaba natama samba fla ani mugoni woro tribunal du pôle national de lutte contre la cybercriminalité au konana à l'UM Touré ni ma fli Amadou Camara ale de ya facile mais l'UM Touré donc wanyo bla yore la mo bla samara ni kifo baranya na koju kuna shini nini ami ya fo ngamini nyokona ke samaira afena filembe mai mabina duru be ma nyokon soro ko emasiga ketanwa ayi muna masin au pur de kumanje yorore au pur ko inde ite kelen farantainga bela kelen faraka ibe be me fe ntay mbana ani bara kuma bay ngon soro bara kuma bay o be membulo ko ni so o kanga mi bulo sisanke dengulu bi bulo mariage bi bulo cérémonie bi bulo conférence bi bulo al doin sa no fana bi bolo ala kana chaja ya doin kono fo ya no bi bolo ibu wede doron obi soro fisi amase ki déplacer o sita jama mana boya tugo bela wole ke bay e ma ko be mina inu be bala doron sita industrie mali o mo ko ka jido e ram nyete jina ibnu wole ne so doni wole bu wole ne ga juristra no 76 80 56 56 bachite madame Keta Kifo ki wol non don ola e abaso anga senga ko ngorninge ona tongranga ngaini nga la nona Amadou Camara ana tamnu mun saloke ya fiya ko ninga solo ka nyon solo ko obibe ne tezarade ka kenya ani lafiya sabati bela jere farkolo la akadi ko jugu Nimebia garan barobe nyaga wa bela jere nyeda be wala nu ye lemin kabantoron bela jere men nisodia niko John Starire mais awa kuma ka can sa ne de ye stari ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de stari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye balimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalangolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet balimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogojeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice do mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 62 16 wali kelen 76
038 59 59 Zamzam ka najini ngura buyan kule ana APC dude bela jele wasara Auka Jimmy Ndaminze be koro sege mbe kene ya tigila mo fe Jimmy Ndarolo jite abobi opirdu kaningu lafia kafarikolo bela jele nema ningi blat le kono nganyaki la afo opir auka bara yoro la service dawla auka Jimmy Nda aya wajibiya akake opiri demese ani makoro be minji be se gake opiri deunga wuri lata dema yawla dominike yoro la aye opir ka tama nyonye opir au minéral naturel Demaya ka kene ya sinzinadu a format 033 litres 05 litres 1 et demi litres 3 litres 5 litres ani 10 litres au pur izinimba fleni ye muribabugu kulukuru tasira kan chono kono kerengere nyana abise ka weleli ke 7903 90 33 wele ke 76 80 52 6 52 6 au pur au minéral naturel ni sanuma minji yeji sanuma Écoutez-moi. Dis-moi. Marake na midro atleki kaka. Aya bismillah ni opéré. Ni yesu ko bata wuli furufuruduna. Ale bata flafla. Ale ba foko to me aleka. Odo. Ustaz Adam nu Jawara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kon bashitila. Wati na mbiala tanu. Ah, ne mu yebulu. Ne bito ne mbulu. Ba kono. Mi tuma kono nyomi. Okumi. Jido. Munji. Ukema ga sawa ka ko jisanuma opir. Komi nyana ma yare jidi. E doni mi alawa. Mi hume ngono yo bemi. Yo chokodi. Ji. Akafege. Akasanu. Abe ma gono nyigi. Abi haklisi. Abana. Kuma dola abu songa gardige yare bonya. Tabarkala. Ne biton fula biton gele mi folone. Allahu akbar. Wala kele mi cho. Bila fitini. Ni fitini. Fitini ne kele. Njigi baka. Nimbe bo mi songa boni kuma ban kele. Kele no. Jigi baka ne tayi metano yi. Chere na kusa ni mai. Kana to aka takida. Odo. Itire fala. Abana. Ustaz Adam amenu wati nzoro. Nga sisa mawo kilenki yi usile meme mimfu parce que ba fo ko ni che ametoka aka ile la dilikambe bolo sanve kachaya ka depini TikTok gereka faka se WhatsApp ma abi ma chama be kaira na fane e ka la dilikambe Ustaz Adam nu Jawara ko ni ate funya onyere amo siria wa maye ma chama ba atanika partage tugu ba ko abe olu nafa ula bingene ka wole bla e ma jimu kan kono e kana sika na feli ke ba jamani musoma maliko na nimeli koka madam Keta ane Amadou Kamara alika babu na fankabo parce que abe kuma mara adamade ya koka bima fara minyininga e kelen go feka opiri kelimi nyado una hakili ni ka lafia e ka fo e deni masache babu be so ngira donde Ewa samira sanugo ambifo ki baraka ngon fo Amadou Kamara madam Keta ni mun soro ni jemu kay kono ka lajeje kulu ka bela jelen fo ka bela jelen wala nyumando ankelen ka yere ye ni jemu kay kono sisa ambi ala fo ka ala barka da ala ye ni galike fembala femi imana fo chugo akabuka teme oka masa ani de ana masa ala minyanda ale ala de kala ka nganyana maya gulo madola che ani muso ulu ka sigi kofe no garjiga kara demi ko do garjiga la ulu ka lamo de ko de raka ke kamale sini aka ke suru sini o ni den karati yali den tanga muke masai ida sira ngai ngalima samara sanogo ambisiki alama alamin ko kanga na foi batoni ali alate chando kakla ka foko masa fla kanga nyuma yake uye denya nyuma yake masa fla uye dante nyuma na fora ko nyuma kaba imani mbiri fen fela o be nyuma yi ko makanga minke maye be nyuma yi o jango di ana masache
a sara ti sɔrɔ i mana fɛn o fɛn k'i masa ye i masa tɔ b'i fɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i y'a kɛ masa ye bonya la karama la ladonni na masa tɔ b'i fɛ et puis masa ka hakɛ de tɛ bin ka bɔ a den kan na fo ka taa fɔ den yɛrɛ fatura don min na ka fɔ n ye masa ladon masa fatura n bɛ n bolo jigin o de ye danger yɛrɛ yɛrɛ ye tuma dɔ la i ka sa k'i masa to tɛgɛ dɔ bɛ se ka fɔ i kun ka tɛmɛ masa ka sa k'i to ye sabu o lajarabiba ye den dugawu den kan ɲɛdimi fura bɛ maa dɔ bolo kɔdimi fura t'i bolo dɔ bɛ se ka kɛ masa ye a balolen ɲɛna k'a la nisɔndiya nka ni masa soma yɛlɛmana ale b'a bolo jigin masa kun tɛ sɔn ko minnu ma a bɛ n'olu waleya o ye faratiba ye o de kama alakira ba k'aw ma kisi nɛɛma bɛ a ma ko maa bɛ kɛ dugawuden ye masa kɔfɛ i dangaden na ma maa bɛ kɛ dangaden ye masa kɔfɛ i dugawuden na ma o la fa ba choix tɛ den bolo k'a fɔ i bɛ dɔ de fisaya ni dɔ ye i bɛ dɔ de jɛ ɲini ka dɔ tɔɲɔ i bɛ dɔ de la nisɔndiya ka dɔ dusu kasi n'o kɛra dɔrɔn danga b'i sɔrɔ samara sen fila ni samara valeur bonyara cogo o cogo n'i ma sen fila don ka taama n'i ye sen kelen don a fɔ ko cɛ ye man kɛnɛ a fɔ ko muso ye man kɛnɛ masa ko bɛ ten de cɛ ani muso fa ni ba i b'u fila bɛɛ de bonya k'u bɛɛ la nisɔndiya o la n y'a f'i ye cogo min na sariya gafetigiw olu ye hakɛ dɔ tɔmɔ bakuruba la k'a fɔ den kan ka nin k'a masa ye mɛ ka sɔrɔ bonya bɛɛ bi o kɔnɔ bon o ye diinɛ sira ye hali n'i tɛ diinɛ maa ye e tɛ diinɛ maa yɛrɛ ye fiyewu i bɔra cɛ min ni muso min na ni hakili ka ɲi olu kan ka bonya i fɛ ni mago bɛ diɲɛ na barika ɲini ni mago bɛ lahara la barika ɲini ni mago b'a fila la barika ɲini masa fila barika o la Samara Sanogo ni jamukan yi an b'an profiter a kɔnɔ sariya gafetigiw ko k'i ka masa fila la bato fɛn bɛɛ la fo n'a kɛra ala sɔsɔko ye sabu a tɛ daga mɔgɔ ye i ka adamaden dɔ jɛ ɲini ala sɔsɔko kan ka masa fila labato filanan k'i kama fila jigin masa ye k'i majigin u ye k'i taman da u ye k'u lamɛn ka to u kɔ kana filɛ ko e de jɔmini du ye bi masa ka siran ka kuma i fɛ o b'an na bi du sɔrɔtigi kabila sɔrɔtigi masa yɛrɛ bɛ siran ka kuma fɛ sabu ale de bɛ malo ta a bɛ ɲɔ ta et puis o y'ale ka fierté ye ale fana ko k'ale ye dugaden ye o ye farati ye i b'i majigin masa fila ye ka masa fila bonya kumakan kɛwale la telefɔni ci don ka na pɛrɛn u kunna ni n'u bɛ kuma kumakan majigin n'i bɛ fɛn f'u ye a f'u ye bonya kɔnɔ hali n'u y'u bila ala sɔsɔ la n'u bɛna ban o ma ka n'o kɛ ni murutili ye ka n'o kɛ ni pɛrɛn o ye masa fila ka hakɛ ye k'u ladumuni i seko la sɔrɔ min bɛ da ka n'o sɔrɔ valeur bonya masa ma e bɛ to ka kami ɲimi k'o y'i ka préféré mais masa bɛ k'o ɲimi wa i farati dɛ tuma bɛɛ to ka masa ka dumuni n'a tilala dumuni na a b'a tɛgɛ ko ni safinɛ ye min kɛ tulu bɛ bɔ a tɛgɛ la cogo min na o dumuni girinma ninnu dɔw to k'o kɛ masa ye firi ninnu yiridenw to k'olu bila a ka porte la hali n'a mɔdenw de b'a ta k'a dun tuma dɔ la maa bɛ dumuni dɔ bɛ se maa fa nugu la ka sɔrɔ i ma dun e kana ban k'i b'a san musokɔrɔba ye i b'a san cɛkɔrɔba ye k'a b'a bɛɛ di mɔgɔw ma kana ban ka san dɛ a san kelen k'a di mɔgɔw ma dɛ o de y'a kelen k'a dun ni danger bɛ yen ka masa fila fɛrɛ bɔ i seko la se min b'i ye ka n'o kunaya masaw ma ji d'a ma ale kɔni tɛ jɔ da ale kɔni bɛ k'a ye masa fila fɛrɛ bɔ bazɛnw fɛn da gɛlɛnw n'a se bɛ ye hali n'a t'a don a ka fini don man ca a s'a ye samara ɲumanw furola ɲumanw kɔlɔsi ɲumanw parfɛnw kunnabiriw wusulanw fauteuil finiw masa fɛrɛ bɔ i seko la
Sabara Sanogo an bɛ wele bila maa caman de ka so kɔnɔna labɛnnen don ka ɲa mais a ka musokɔrɔba bɛ annexini na so labɛnnen tɛ a ka cɛkɔrɔba bɛ sodennin dɔ kɔnɔ a labɛnnen tɛ o ye faratiba ye an m'an hakili to nin na masa fila k'u furakɛ n'u banana k'u lase dɔgɔtɔrɔ ma ka dɔgɔtɔrɔ lase u ma ka fura lase u ma k'u dɛmɛ fura tacogo la ka fura sadi nɔgɔya u ma ka na pɛrɛn u kunna ka tɔɔrɔ ɲini ka b'u kan ka degun wuli ka b'u kan i seko damayira la k'u ka juru sara u ka layidu talen minnu u ye promesse minnu ta mɔgɔw ye i jija i k'o dafa i k'u teriw bonya i k'u jɛɲɔgɔnw bonya i ka dugawu k'u ye i seli yɔrɔ o seli yɔrɔ i ala wele yɔrɔ dugawu k'i masa fila ye i k'ala yafa deli i ka sarakati b'u ye sarakati tɛ mɔgɔ bila ji dɔ di mɔgɔ ma orange money kɛ dɔ kun kɛlɛ dɔ ban yafa mɔgɔ dɔ ma bilasirali dɔ kɛ dɔ ye dɔ bilasira i kɔnɔnajɛya dɔ ye nin bɛɛ ye sarakati ye ka s'i ka masa ma kana jɔ gabakuru ta ka bɔ sira la dɔ lajɛ i ka sɔngɔ d'a ma kuranɛ kalan de ka di ye seli u tɔgɔ la nafila k'u ye ça fait n bɛ fɛ k'a f'i ye dɔ lajɛ dɔrɔn e bɔtɔ sisan i ka musokɔrɔba fatura e yɛrɛ b'o dɔn i bɔtɔ sisan e ka jabati lajɛ dɔrɔn k'a fɔ 1000 filɛ i kana kuma musokɔrɔba b'a fɔ ten kaki b'a fɔ ni kɔntaki digi ampulu bɛ mɛnɛ cogo min na talahi n'i ye fɛn o fɛn bɔ i ka banbatɔ tɔgɔ la a b'a kaburu kɔnɔ dɔrɔn a bɛ yɛrɛ bilahi n'i ye orange money kɛ e kun i ka téléphone bɛ yɛrɛ e yɛrɛ bɛ nisɔndiya n'i ye sarakati money bila i ka banbatɔ ye banbatɔ yɛrɛ bɛ vivre ten de talahi de ala ye mashallah samara an bɛ kuntala surunya kɛ masako kana sɔn a défaut k'i sɔrɔ masako de ye fɛn ye a bɛ ɲini de fo ka t'i sa an bɛ nin yɔrɔ in na an tɛ se ka bɔ masako hukumu kɔnɔ fiyewu n'an ma dugaden yɛrɛ fo n'an ma barikatigi yɛrɛ fo maa min ye mɔgɔw kɛ dugaden ye ka mɔgɔw ɲɛbɔ barikatigiya fɛ cɛfin nɔrɔma ko don barakatullahi a fɔ ale ma de ko ala ka barika a fɔ ale de ma ko sururu nasi adamadenw nisɔndiya cɛ n'i y'a ye dɔrɔn bɛ nisɔndiya cɛfin nɔrɔma ko don walima arufu ale de ye cɛ dɔɔni ye a seyidu sharifu usman banana yɛrɛ ale tɛ dugaden dama ye dɛ ale ye dugadenw dilan de an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn k'aw yɛrɛ fo ni si tɔ bɛ baro tɔ bɛ ji min opir tiɲɛ na an b'a dilanbaw fo ka dugawu k'u ye k'u ye ɲɛnamaya sauver ni ye ji di maa ma i ye diɲɛ d'a ma nka sani ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ e ko den ka masa kelen tun bɛ n yɛrɛ bolo bon e y'i ta kɛ fɔlɔ mais e b'a tila dɔɔni kosɛbɛ an den don an b'a fo kosɛbɛ a ka nin fɛsɛfɛsɛli ninnu an b'a ye kuma dɔ la mɔgɔ caman bɛ ɲininkaliw kɛ masa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ dɔ ka hakɛ ka bon den kan ni dɔ ta ye wa alhamdulillah ni ɲininkali faamuna jaabi tilancɛ sɔrɔla n y'o de f'i ɲɛna kuma kɔnɔ masa fila samarasen fila de bɛ durati ani gosi kuma dɔ la mɔgɔ yɛrɛ dancogo kama n'i bɛna doni kɛ i bɛ fɔlɔ durati la kuma dɔ la o ye ko yɛrɛ cogo ye kuma dɔ la masa fila bɛɛ ka hakɛ de ye kelen ye den bolo mais ba ale sigilen de don ale ye dancogo la ale ye maa lafulen de ye fa de ye fangatigi ye fa de bɛ dɔ sɔrɔ ka dɔ di ka dɔ to a kun o la a bɛ fɔ ko den kuma dɔ la n'i ye 2000 di cɛkɔrɔba ma n'i ye 2000 di musokɔrɔba ma ka sɔrɔ i ma t'o fɔ cɛkɔrɔba ɲɛna ko e yɛrɛ 2000 ni 200 ba bolo i ye ko ɲumanba kɛ toujours n'i bɛ to ka 5000 di cɛkɔrɔba ma i bɛ musokɔrɔba fɛ kɛ 5000 ni 600 ye k'a fɔ cɛkɔrɔba ye ko n ye 5000 d'e ma an ye 4000 de di maa ma o ka di cɛkɔrɔba ye kojugu nka ka to ka musokɔrɔba ta caya ni cɛkɔrɔba ta ka bɔ kalama i bɛ ko goya i fa ye ala k'a kisi a ma Samaira n bɛ fɛ k'a ɲininka ko kelen na sisan nin waati laban in na an b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ olu bangebagaw i bɛ taa sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ k'u kɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se datigɛndalaw bɛ yen na furugufurugu bɛ na ni ɲɔgɔn cɛ ladilikan jumɛn b'i bolo ka lase o den ninnu ma masa k'o kunkan k'o kan minnu baw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ faw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔw bɛ du bila a bɛ kɛ sababu fa yɛrɛ b'a fɔ ko ni haramuya ba b'a fɔ ko den ni masa cɛ haramuyali ka suma dɔɔni mais i bɛ ko dɔ kɛ fa la a b'a fɔ k'a b'i haramuya n'ala ma jan kɛ i bɛ se k'a ye don n'a nataw la i yɛrɛ ka ko kunkan kow kan donc ladilikan jumɛn b'i bolo ka lase olu ma
Madame Keita Aminata Traoré ye ɲininkali ba kɛ an bɛ ladilikan dɔrɔn de di mɔgɔw ma o la mɔgɔ kana sɔn masako défaut k'i sɔrɔ i yɛrɛ bolo i jo b'a la jango ni jo t'a la jo tɛ den ni masa cɛ den b'a ka jo de bila ka masa ka jalaki minɛ ka baara kɛ ni o ye o de ye den ka hɛrɛ bɛɛ ye kulu don k'i binna kan a ma ɲi ma jango n'a binni kan i tɛ ye bilen o bɛ juru don cogo min na a bɛ sara i ye ten de masako bɛ ten n'i ye fɛn o fɛn kɛ masa ye a bɛ sara i ye fo ka tɔnɔ d'a kan o la an bɛ ladilikan min di an balimaw ma ko an ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw an masaw an k'u ladon ka t'u kɔ ni u y'a faamu cogo min na an k'an ka faamu bila ka t'u ka faamu kɔ fo ka se ka waati sɔrɔ waati min an bɛna se k'u lafaamuya an ta in na dɔɔni dɔɔni hali silamɛya diinɛ min ni masa ko min tɛ da ka k'a kɛ a kɛ kɛcogo ɲuman na i k'a lamɛn a ko k'e kana taa wajulikɛyɔrɔ la i b'a fɔ ne tɛ taa yen koyi k'a sɔrɔ e de ye wajulikɛla yɛrɛ labɛn n'a ye b'a yira la ne tɛ taa yen a dusu ka lafiya nin yɔrɔ de bɛ an bɛ ladilikanw di baasi tɛ Ousseyn Adam Jawara il faut que wale dɔn n'Ala sɔnna nka yɔrɔ e yɛrɛ a bɛ n'a fɔ i b'a fɛ ka ɲininka kɔrɔ kuma fɔtaw kɔ e ni ne cɛ ne ka hakɛw b'a sira fɛ wa kosɛbɛ ni baro in kɔnɔ ne bɛ Ala fo u b'a fɔ ten ko den ɲuman fa ka ca sisan e ko k'i den ye Sanogo nin k'a den ye Kamara wa nin fana cɛ b'a fɔ k'a den ye Keita ne yɛrɛ ye Jawara ye den min bɛ danaya ka taa fa jamu ma aw saba ka bɛn a la fɔlɔ n'aw bɛnna a la tuma min na jɔnni den ye k'i ye ne bɛ sɔrɔ ka o masa kita m'o bila yan parce que ale y'a ta fɔ ka fɔ mais ne kɔni b'a dɔn kɔni ni jɛmu bɛ yen den ma fa ka ca o la jɛmukan yɛrɛ tun tɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ waati na n'i jɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ ɲɔgɔn dɔn ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔ lase mɔgɔw tugun an ka kɔrɔfɔ tugun ninnu na ka sɔrɔ ka bi taa ni n'Ala sɔnna o la Samara Sanogo man lam yashkuru al-makhluqa la yashkuru al-khaliq ni maa o maa ma se k'a fɔ mɔgɔw ma k'a barika a tigi tɛ se k'a fɔ Ala yɛrɛ ma k'a barika o la ni jɛmukan in mɔgɔ dɔw de kɛn bɛ k'u ka wari don a la n'a bɛ fɔ ko k'a sponsoriser k'an dɛmɛ télé ka se ka balo télé ka se ka ɲɛnamaya olu de kɛn bɛ k'u ka wari financer a la u ka jaw de filɛ nin ye Zara mayonnaise Zara lɔgɔti Zara nɔnɔ Zara Lipton Zara najini Zamzam najini kadi ji opir ani dɛmɛbaa caman minnu yɛrɛ fana sigilen bɛ so k'a lajɛ ni jɛmukan tɛ tɛmɛ o kan nin bɛɛ y'an dɛmɛbaaw de ye an bɛ bɛɛ fo ka dugawu k'u ye u ka jagofɛnw Ala k'a sankɔrɔta u ka jagofɛnw Ala k'a sankɔrɔta Ala ka miliyari caman di an n'u ma Ala k'a n'u sɔn Ala k'an wasa a yɛrɛ min bɛ jɛmukan in kɛ a bɛ kɛ ni kɛnɛya de ye Ala k'a d'an ma Ala k'aw labonya Ala k'an kumakan diya mɔgɔw ye Ala k'an kanu don jɔnw na Ala k'an sɔn Ala k'an lawasa k'a baarakɛɲɔgɔn fo minnu tɛ ye Abu Jabate Keita Mohamed an b'u fo ka Saka Kulubali fo ka télésirifila bɛɛ fo ka ɲɛmɔgɔ fo Alhaji Amadu Jalo ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala rasuli kɛ Madame Keita i na tugu an denkɛ la sa o comme ale ko den ɲuman fa ka ca an n'a ko jɛmukan bila yan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a lase an lajɛbagaw bɛɛ ma i n'a fɔ Uzazi y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan an b'a f'u ɲɛna k'u k'u sɔgɔlen to halisa sɔgɔmadon dɔ la k'o kana ɲina eau pure kɔ ji sanuman gɛrɛgɛrɛ kɛnɛya taabolo adamadenya yɛrɛ tɛ taa ji kɔ u k'u sɔgɔlen to a la n'Ala sɔnna ma u tɛna nimisa jiko la Mali kɔnɔ yan nɔ bari u bɛ bɛɛ de nafa mais i t'a to i bɛ taa ni dɔɔni ɲɛfɛ i bɛ taa di Traoré ma wa n bɛ taa ni dɔɔni ɲɛfɛ ne yɛrɛ kɔni ta ne ta ye kumaba in ye kumaba in de bɛ taa ministère maaw olu n'u sɔgɔ de la a fɔ min ye ko n'a fɔra ko ji bɛ jaba ɲa min b'a kuntunu o côté dɛ i taa ji min i bɛ taa ni barabadi Jawara yɛrɛ y'a fɔ n'i ɲɛ bɛ fɛn na i tɛ fitini ta est-ce que i bɛ fitini ta ni kumaba in nin de bɛ ne ni n ka denbayaw bɔ n'Ala sɔnna n'an y'a nin minɛ bi sini n'a nana an na dɔ in si filɛ n'o bɔra yen an na fila in si filɛ parce que a ji a bɛ i n'a fɔ
ale sanwó ka di mama ne fila mi ala kaba bitango bla ya bitama bla sama yɛrɛ sanogo ne mfana be dakunya saba fina bi ka bɔ jɛmukan kɔnɔ dugawu saba m'o k'i ye a fɔlɔ fɔlɔ ala k'i kisi sendimi ma amina a filanan ala k'i kisi dadimi ma amina yɛrɛ ne balo b'o la i balo b'o la a sabanan ala k'i kisi ɲɛdimi ma amina yɛrɛ bi o ye tiɲɛ ye dugutigi mɔden ne bɛ nin kumakan saba f'i ɲɛna bi don nataw la ni ala ye si di n b'u walawala i ye n bɛ bi taa kuncɛ ne jigilakaw ka Amadu Kamara n y'a minɛ ni barika ye wa n y'a muɲu ni barika ye a tila k'a fɔ setigi ala ka to ka masaya la ka a fɛsɛfɛsɛ don ni ko fara ne ni e fila bɛ si kan o la k'aw bɛ ne fo k'a waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Ustaz Adamu Jawara k'i fo k'i waleɲuman dɔn wele jaabi a diyara n ye e ye mun fɔ an y'a jigiya k'a fɔ maaw n'a somɔgɔ sama sɔrɔ a la hali bi ka dugawu kɛ e yɛrɛ ye hali bi e ka mɛn k'anw kunnafoni ka anw ladi jango an ka se ka a tɔnɔmabɔ Madame Keita Aminata Traoré n'a ka opure ka aw fana fo ka waleɲuman dɔn e k'a fɔ baara a ɲɛna a sɛbɛkɔrɔ ɲɛna ka sɔrɔ ka Amadu Kamara ale fana ta opure e bɛ ka taa dɔrɔn ka bi dɔrɔn ji na tɔgɔ ɲɛna yɛrɛ siya wɛrɛ n'an bɛ émission kɛ e ni ne fila a b'aw sɔgɔlen to opure la parce que a bɛ galabu kɛnɛya sinon don an ko ka sɔrɔ nin waati na ne tun bɛ se karamɔgɔ fɔlɔ kan o bɛ lada ye Ustaz Jawara y'a kɛ ka ban n tɛna don da o kan n kɔni nin yɔrɔ na kanuba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo mais n bɛ to du kɔnɔ n bɛ Cheikh Ahmad Tidiane Haidara a n'a balima cɛman ni musomanw k'o fo k'o waleɲuman dɔn k'an baw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Tanti Jara n'a dɔgɔninw n b'o bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn ka kanuba cɛman ni musoman fo n bɛ taa Fumabugu la k'an ka serifukɛ fo Aliyu Bukari Haidara nin waati in na ka dugawu k'a ye ka bɛɛ lajɛlen fo tɔgɔ n'a jamu na o ka dɔn ka fɔ sigi bɛ kɛ jamukan in kan bi 23h30 o ma tɛmɛ ni Ala ma baasi kɛ waati nataw la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan k'o ɲanamaya Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira amina wassalam merci amona e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana tɛna surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko da te zara tew ka te de ye a bɛ san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna ji ye Ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye Ala te Zara Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛlen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛlen 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara
aw ka ji min da min sɛbɛ kɔrɔ sɛgɛsɛgɛ mɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ji min darɔ lɔ ji tɛ a bɔ bi opure do ka ninkun lafiya ka farikolo bɛɛ lajɛlen nɛɛma ni k'i bila tile kɔnɔ ŋaɲaki la a fɔ opure aw ka baara yɔrɔw la sɛrivisi daw la aw ka ji min da a y'a wajibiya a ka kɛ opure ye denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ min ji bɛ se ka kɛ opure ye denw ka wuri lata denbayaw la dumunikɛyɔrɔw la a ye opure k'a taama ɲɔgɔn ye opure au minéral naturel denbaya ka kɛnɛya sinsinna don a format 033 litres 05 litres 1,5 litres 3 litres 5 litres ani 10 litres opure iziniba filɛ nin ye Moribabugu Kulukoro ta sira kan cɔnɔ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bɛ se ka weleli kɛ 79 03 90 33 walikele 76 80 52 6 56 opure au minéral naturel ni sanuma min ji ye ji sanuma ye.